ne gɛlɛya mun ɲɛna tiɲɛna kuma ne den ka gɛlɛya ninnu a ɲɛna ala kɛ ne n yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn ne taara ka taa den da misiri dugu kɔnɔ parce que balo togo kun t'a la ne bolo papa ne gɛn ta yɔrɔ tɛ ne na Bafi e ma fɔ ji dɛ Abaga yɛrɛ sego la sinon o tɛ furu in bali n'ala sɔnna ma donc i k'i kɛ pewu n'ala sɔnna ma ko bɛ sabati I bɛ taa min awɔ n bɛna taa ci la awɔ n bɛ taa ci la awɔ n'ala sɔnna ma Bafi e ma fɔ ji dɛ ne tun b'a fɛ ne bɛ se ka muso wɛrɛ ta yaasa bɛ se k'i si sɔrɔ cogo min Lala muso fila ta solution ni ala ye den da ne bɔgɔla don min na ne bɛ den sɔrɔ kasi ta solution i ka limaniya an ka janga di ala ko bɛ ala de bolo Lala ne kɔni tɛ foyi f'i ye i bɛ se ko ko la o kɛ i tigi yɛrɛ kɛ muso sugu dɔ ye i n'a fɔ e de ye dugu in muso bangana ye mun bɛ ci kunna i b'o kɛ i mago tɛ mɔgɔ la kuma bɛ f'i ye mɔgɔ foyi t'a la n tɛ foyi f'i ye i bɛ se ko ko la Lala e b'o kɛ du in kɔnɔ yan mais ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye a mana bolo mana funa bɛ da tigi kɔrɔ ko ko mana bɔ nin ko in na i nɔ don I b'a dɔn de Bafi n ka muso filanan ko in fɛn min ne nɔ b'a la bari sabu ne de tun ye Bafi lasigi k'a f'a ɲɛna k'a ka muso filanan furu o bɛ kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ dengun tun b'an kan o de y'a to ne y'a f'a ɲɛna nka muso filanan ko in tɛ yan a bɛ don ne ma fɔ a tɛ don a bɛ don ɲɛkumu kan dɛ bari sabu ne ye muso min ye ne b'a dɔn a tɛ kɛ ne fɛnɛ na muso ko in kɔni a bɛ lakale dugu in kɔnɔ yan nɔ n dalen b'o la i b'a dɔn Bafi ye ne sɔrɔ sa mais a bɛ bɛn Antle, intermuso. Kori hera do. Tumugo. Toroste. Tumugo binta. Toro fruitina. Ira do. Amen. Itiga bida woro intermuso. Wallahi to godi hisi. Siglanta kana ngofo. Ota kana jona ngo nyefo. Nten ko won kere ranta banto. Termuso, adun kera di. Mumbe tuguni, nana sore silon ki tiko do da woro man famune mune kera tuguni. Termuso, mumbe tuguni. Bafi ngakote. Bafi mune tuguni.
muso filana wa tete malata kulubali de muso nana ka bɔ kɔ kan ade muso jumɛn nana ka bɔ aja n b'a dɔn hali don ni aja ye ɲɔgɔn ye fa ye foli ni fɛngɛw kɛ Bafi bɛna aja de ta ka furu ka fara ne kan cɛ tɛ dɔn ka ban k'o fara i kan k'o fara ne kan Bafi ma miiri kunun na dɛ e n terimuso e fana kan ka ne dɔn cɛ tɛ dɔn ka ban koyi mais n terimuso ne m'a fɔ ni muso filanan ko in tigɛ mais fo ne lala su a banna a k'i n'a fɔ k'a kɛra ka ban kana sɔn dɛ fo ne su kana sɔn cogo si la Bafi ma se ka ne sara ni fosi ye fo muso filanan furu i ma dɔn ne ni Bafi ye kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn bolo yan wallahi sɛgɛn kɛ o da to kunna a y'i sigilen to ko n kana taa sari d'a ma k'a b'a seli jija n ye ji ta k'a suru a kun n terimuso i m'a kɛ ka ɲɛ sa i tun bɛ su de fa ka n'u suru a sigilen kan e m'a kɛ ka ɲɛ o e ma ne sago kɛ o e tun man kan tɛ kɛ tasali i tun b'a kɛ su ne n'a ko ni furu nege bɛ ne la bi n ye nkalon tigɛ n terimuso Bafi ma se ka ne sara foyi la fo muso filanan furu wallahi wa o ma kɛ mɔgɔ si ye fo kulubali denmuso aja ne yɛrɛ dabali ma ban nin ko in na mais n terimuso a kɛ i n'a fɔ ko in banna i y'a fɔ cogo min na kɛ a kɛ i n'a fɔ k'a kɛra mais ni muso filanan furu ko in tɛ yan Bafi tɛ nimisa na ni Ala sɔnna ma e kan ka ne dɔn ne bɛ ko o ko kɛ ne b'o kɛ ni ye ne muso filanan don tɔ fo ne su a banna f'i su kana sɔn dɛ n'i sɔnna an taara cɛ fɛ yen n ye denkɛ ta k'a kɔnɔ Bafi ta in a tɛ k'a ne kun minɛ a ma Bafi ta in ma Bafi minɛ a ma minɛ an tun tɛ segin ka taa laban an ma sɔn ka ko ye dɛ an ka segin ka taa ka segin a kan k'a tɛgɛ sigi a kan ni sen ale b'a mɛn a tulo de ko muso mais a tɛ dɔn ni Ala ni kira sɔnna ma a to tan sa ni temps b'e bolo an ka wuli an ka taga yen temps bɛ ne bolo ne tɛ foyi la sisan n terimuso terimuso yɛrɛ ka bisa langanaw b'i kun na dɛ hali n bɔtɔ sisan a ko kuma kunna biri ta ko k'o biri a b'a yɛrɛ ko ne b'a ta ni ɲa a y'a muso fɔlɔ mara tɔgɔ k'a bɛ se ka ne mara ten to n tɛ foyi f'a ye n bɛ k'a nɛgɛ dɔɔni fɔlɔ de n 15 ans tɔ n don fana tɛ se ka falen mais n bɛ dɔɔni dɔrɔn de bɔ a la n bɛ dɔɔni dɔrɔn de bɔ a la k'a kɛ terimuso i fɛnɛ sa san 12 ayi i fɛnɛ sa ni muso donna furu la ka ban fini suturalen fɛnɛ de e bɛ fini minnu fana don terimuso tɛ bɔ kalifa tɔgɔ muso ka fini don ta ye dɛ terimuso e fɛnɛ ko ne fɛnɛ ye denmisɛnnin de ye sa ayi o mana kɛ cogo n'i bɛ so i ye denmisɛnnin de mais n'i nana dɔ fɛ yen i bɔra denmisɛnninya minɛn kɔnɔ et puis e b'a dɔn fana e ta in t'o si denmisɛnnin ye nin fɛnɛ tiɲɛ i fana k'i don ko jateminɛ n'a ko min ka d'a ye dɔrɔn a nɛgɛ mais ale fɛnɛ bɛ ka taa n'a ye diinɛ sira fɛ cogo min na o fɛnɛ mais o de fɛnɛ bɛ laban sa e fɛnɛ ye silamɛden de ye tiɲɛ o fɛnɛ ka fisa ko la dɛ e n dawa e fɛnɛ tun bɛ sɔn ka bɔ tan ne kɔni bɔ tɛ mɛ i k'i don ko i k'a jateminɛ n y'a mɛn i y'a mɛn terimuso ne ko binajan e n'a bɛ to ka ɲɔgɔn ye dɛ n'a bɛ to ka ɲɔgɔn ye kuma kelen-kelenninw na n'a bɛ to ka ɲɔgɔn ye Dagawuli ne ma da la ni Bafi n muso filanan ko in kulukulubaga tɛ binajan ye o ma ba i ka kuma ye caman ne bɛ to ka bina ni Bafi ye ɲɔgɔn fɛ wa sɔnsɔn ale de bɛ ne fɛ yen yan kana nin fɔ walayi an t'an sen da bina tan nin ko kan parce que n'a ko ale an ka sen da ka joona san'a ka taa yɔrɔ jan dɛ e k'a to tan ni bina ni sen b'a la ale ta fura bɛ ne bolo yan n'Ala sɔnna ma bina bɛna ne sɔrɔ fo yan ne b'a ne ta bɔ a la kana ko bɛɛ daga girin da la dɛ a bɔ a la joona joona e k'a to tan a bɛ nɔgɔya n terimuso n bɛna wuli kelen donc o ye cɛ ye mun da ne kan yan nɔ ne kɔnɔ fɛn terimuso y'i yɛrɛ y'i kɔ don ka o don ale y'i kɔfilɛ ne la tun tɛ se ka n kɔfilɛ koyi malo ka jugu hɔrɔn ma koyi a nana t'i bilasira ne yɛrɛ n'i sɔrɔ i fɛ yen nɔ a ka bila a banna o kɔnɔ